Laga Mamad. Ya do yere bi songo ni ndoko. Ni nyere tara mi boy. Alhamdulillah. Ay kiri barka don me nyere la. Sigat. Don tere. Barka don me nyere la. Ya fam. Fam no. Ne yiri do dama. Surku tomono gili. Wallahi. Gili ki gili. Ne ma dia. Kala. Umar. Munu ga mana ko na laje ga kilim boko dia. Adama de dum yalla ka do de be ha. Dum yalla ka do de be. Abillahi. Ni Aish utiga tiga le do ka be mana do kono. Voilà. Ni ya folu ye chugo. Ni ya folu ye chugo ko abeta. Ngabi ay magana baka dum yalla ga bi laga do fene wele. Laga wele da. Ako ayatullah. Salam alaikum. Dago walaikum salam. Ayatullah wallahi ire kai kosobe. Nga ne ama famu. No ngema mu famu. Eko surgu tomono gili ki gili. Ibi bolo dala. Yala ibi bolo sabade tugu nyona kata ka tige wa ba tige kilingiri ngo flage ibi la to dum yala go bina yela la sa il ala che ka jojiri koro ka fo giba tige ibi dala ka tige samay ibi tlaga ta wule na ka yiri ga ko surugu tomono gili ki gili ne ko ibi bolo dala she sabakata nyefewa kasoro ka tige ngo flage ila to dum yala go bina yela nabi ya wonti saka bere foble o de la go bina do fo ma doro jira hakil na flage o le ka tige kilingili dala ka tige ale ba dala katla ka dala ko se ne go hala ne go saba kwa ano flage ko ni o saba do daga kono ko ni o ka ko de Umaru tara yoro ja ni mbebe ni yoro na ya abebo yoro na ya tigele do ka ke mana kono chama ne mo yiminda o mana kono asuma dro mina exemple le yira wala quoi exemple dro ni do voilà est-ce que ni yara de ta do fene ben ni yara de do bolo mina mi sa ve odo voilà ni de do men ay intende ka tigele tay manam bolo janyati ni wo den le ko do yara de do o de do inyebu o yara de do olu de do anan doro voilà yetan tiga chugo nuna voilà abi tiga ni position de lata ngili di kana akuye ka jira wala dron c'est simple ya fama akuye ka jira wala dron ala amala dira ala kambe sawama wala munde bala na tiga kle amala dira ala kambe sawama wala ivo bi ko ni dumela ka mi dofu masanga ulana flage ko ayatullah no salam alaikum wa alaikum salam acha ay umara kai wala bara bana ni radi do yoro doni di ada ko ni ka taka yire lay de wallahi ngani ndi dobo de ndiga yire ni ya shina abit lagi nyini ngale ko abit tige chuguti ninde be wele ko sibiri ulu woni wa dalata ni ngili de udu wallahi suma wallahi billahi misagaka emi hewene na je kono atule bina dalu min di manina sukunto mono gili ni gili ki gili la nabi bulu nya yini alafe kana koroti taka mko bo nabi bulu nya yini alafe mba yini fe kokura kodi kana toka ke wati be ni ala de be ka fi nabi bulu kana ke wati be suno wallahi hali sumogo ebi tatugula kuma te mawaroma sigay ni hakika de ko ma yirini ne damenina ne ya fo ne ni soro chugo mina ndina sako be kabile me ne gardien do di nana ni ngo fo ne karsa chugo do ninde be ne de kwama comme gardien ne yere boye masangera yere boye nay ibi se ka ndeme ni muyi che yo konanje dadi wallahi ako ne bi se ki debe tani do di
a fɛnɛ ne dɛmɛ ten ne fɛnɛ y'a di adamadenw ma ten ne bɛ dugawu ka ale fɛnɛ de ye ala ka barika don ale la parce que a ye ne bɔ ko la ko min maa bɛ sa ko la i t'a bɔ pourtant mɔgɔw kɛlen ka saya ko fɔ ko min na o de ye kamalen jate n ko caman kamalen wulila ka ne ɲini de u kɛlen k'a fɔ an b'a fɔ a dɛ o de kama a wulila ka ne yɔrɔ ɲini i y'a faamu wa sinon n'a kun nana an b'a juguya la mais kabini o ye fagali fɔ a ko jɔ ne ma taa kɔn ka taa ni zɔmi yɛrɛ wa de filɛ nin i bɛ suruku tɔmɔnɔ gili ɲini ka giligi gili ɲini fulakɛ cɛ ɲuman dungalakaw kana yɛlɛ an nka ko yala i b'i bolo kɔni da la siɲɛ 3 ka taa k'a tigɛ o tɛ dɛ n'i y'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ o tɛ saba ya i bɛ tila ka ngiliki o ye ngiliki gili ye i bɛ suruku tɔmɔnɔ gili ɲini k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ 1 i b'o tigɛ o joli o tɛ saba ya o saba bɛ di ma den wɔɔrɔ tɛ yan i b'o de kɛ minɛn kɔnɔ o dɔw de bɛ na ɲininkali kɛ sisan ayatulayi yala cɛ ta ye joli ye muso ta ye na o ma fɔ ne ye nin na dɛ nin dira ne ma cogo min na dɛ ne ye k'a d'a ma ten wa ala yɛrɛ sɔnna ka ne jaabi n'a ye ten wa hali ne y'a kɛ muso minnu ye olu y'a kɛ ten wa muso minnu y'a kɛ u yɛrɛ u y'a kɛ ten parce que dɔw bɛ na ye muso bɛrɛ ye 4 muso ka fɛ la o tɛ na dɛ nin ma di ne ma ko 4 nin ma di ne ma ko 6 nin dira ne ma a kɛ a bɛ kɛ wa ne y'a kɛ a kɛra nin da hakɛ dɔ sa nin da hakɛ dɔ o y'i ka laɲini wɛrɛ ye an b'a la deli ala k'an bɛ saba ma o la i fo n'a nana nin ye min na n tɛ don bilen o nin bɛ di e ma siɲɛ 1 sari n'a wulila n'a tɔ dafa k'a d'i ma awɔ hali ala ka mamadu o ma fɛn sɔrɔ a la bi olu ale kɔlen don olu ye dafinw yɔrɔ mɔriya kɔni o da ye dafinw da ye wala an b'a la deli ala k'an bɛ saba ma o la i fo ne bɛ ka yiri min d'i ma ne m'a fɔ na ne yɔrɔ la ayi n'a ye ko wɛrɛ de ne de ko ne de y'a d'i ma ni n ka dusukun ye ne ne ngalon tigɛ diɲɛ ye o bɛ ne ka janɛmɛ kɔnɔ o bɛ ne ka nkaburu kɔnɔ o bɛ ne ka lahara jɔn don mais ne de ko n y'a d'i ma a kɛ o mana n balimakɛ ni juguya b'i nɔfɛ n'i y'a dɔn juguya qualité ka ca javan juguyaw bɛ yen dabali jugu yɛrɛ bɛ an ka karisa mago sa bilahi n'o y'i bo o bɛ sa n ko minnu ye nin réunion kɛ n y'a kɛ a ma tɛmɛ kalo 4 kan kalo 2 kɔnɔna na 1 sara ne ko gardien ma ne nɛgɛ a ma fɔ ne karisa kelen de ko a b'i fa dɛ o kɔni ko k'u b'i fa nka a ye minnu fɔ dɛ ala sɔnna olu yɛrɛ cɛra ne ye fɛn in kɛ ale ka nin baara in kɛ a ma tɛmɛ kalo damadɔ kan kelen y'a bɔ a la hali sini ne filɛ nin ye foyi m'a fɔ fɛn tɛ se na koyi nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ i bɛ min dɔn i b'o dɔn i bɛ du dɔn nka i tɛ du da du dɔn nka nin ye kisɛ dɔ ye a ye nin fara a bolo da la yiri jumɛn ye suruku tɔmɔnɔ ngiliki gili Ivo fɔ ko kelen dɔw ko k'ale yɛrɛ de tɛ ka suma quoi ko est-ce que ale ka denbaya bɛɛ bɛ se ka wala sisan mɔgɔw bɛ yɔrɔ dɔ jateminɛ i tɛgɛ y'a suma o i tɛgɛ m'a suma o a ka suma min b'a suma a ka suma ni sibiri de sinon ne ye ka caman min bɔ nin ne ma taa nin bɛɛ bɔ koyi ne fɛnɛ ye mɔgɔ ta de o de b'a sen k'a di ne ma sinon ni ko ne ka taa kungo kɔnɔ tu kɔnɔ waati dɔw la cɛ ɲuman na nin san nin bunɛ ni ninnu jɛra ye n'i deli don ko ninnu na yirisenni ninnu deli don ka ko la wala mɔgɔ de b'a sen yan'a ka ja ne b'a fɔ i sibiri da la n'a ŋaniya ye a b'a sibiri da la k'a bɛɛ tigɛ tigɛ sibiri niveau la sɔrɔ k'a cɛ k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ k'a bila ka na di ne ma a kɔrɔ tɛ ne yɛrɛ y'a bɛɛ sen dɛ o tuma na mais dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ Mamadu ka ɲininkali min nɔfɛ n'ale y'o den 6 sɔrɔ sisan ale bɛ fɛ k'a ka denbaya bɛɛ k'o ji la n t'a fɔ a tɛ minɛ mais daga don sira kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw na i b'i cɛsiri k'u ka daga don u ye kelen o de ka ɲi o de ka ɲi daga sira fɛ mɔgɔ bɛ jɛ fɛn dɔw la mais fɛn dɔw de bɛ yen o de ŋaniya ni karisa yɛrɛ de ye a ka daga don a ka ko a la i y'a faamu wa wala o de la nin yɔrɔ in caman bɛ nin ɲininkali kɛ yala mɔgɔ bɛ se ka ja la mɔgɔ bɛ se ka ja la nka min f'i ye i yɛrɛ k'i cɛsiri i k'u ta ɲini u k'a kɛ u damana foyi t'o bɔ mala deli ala kan n'a kun ka di ne ye sisan n'a ka di ne n'o don ne ye mɔri de ye o ne bɛ se ka nin den 6 ɲini sisan ka n'a kɛ daga kɔnɔ yan k'a ji soli k'a ci bɛɛ ma mais n'i y'a ye ko n b'a caman ɲini kun tardi n'i y'a ye ko ne b'a caman ɲini o kun ye n bɛ fɛ
n'a ma ɲɛ ko ala ye min ta latigɛ ko ne k'a kɛ nga o ta don ma a yɛrɛ k'a don n'a ka di ye dɔrɔn n b'a daga don yan k'a kɛ feerekɛla nin tɛ dagaji bɛ n bolo yan n'i y'a ta i bɛ don da la sɛbɛn bɛ n bolo yan 1000 don 5000 ne t'o fɔ dɛ ne yɛrɛ ma sɔn o ko ninnu ye e yɛrɛ de b'a kɛ ne b'a d'i ma i b'a kɛ walima i yɛrɛ ka taa bɔ sugu la a fɔ kungo kɔnɔ i k'a kɛ ale kɔni ta n'a ye min ye sugu la sanni don parce que voilà a tana o tɛ se ka sa sugu la fo n'a y'a sɔrɔ i y'a jamanzan sɔrɔ sugu la a tigɛlen don ni sibiri ye sugu la fɛn o tigɛ ni sibiri ye wa olu kɔni b'a tigɛ surumaniw jamanzanw u b'a siri ɲɔgɔn na k'a feere voilà a tɛ se ka sa sugu la dɛ m'a fɔ sugula mɔgɔ tɛ se k'a bɔ dɛ n'i y'a fɔ sugula mɔgɔ dɔ ye kɛrɛnkɛrɛn ma ne mago bɛ surugu nɔnɔ gili ni giligi gili la nka n'i b'a bɔ walima mɔgɔ min b'a bɔ a fɔ k'a tigi y'a tigɛ n'a sibiri ye o bɛ bɛn nka ka sin ka taa sa sugu la ten o tɛ voilà parce que kɔrɔ bɛ fɛn in na sibiri sibiri kɔrɔ bɛ sibiri la ala k'an bɛ sɔn a ma hali n'a kɔrɔ ma fɔ e ɲɛ t'a la dɛ sibiri ye kaburu de maa ni maa jɛ dɛ sibiri la o i bɛ da dɛngɛni min kɔnɔ dɛ n'u b'a fɔ a ma ko kaburu den dɛ o de ye sibiri ye i y'a faamu sa kɔni o kuma na karamɔgɔkɛ n'i y'a kɛ sɔrɔsiw ka zilɛn don contre coup kɔni n'i ye nin kɛ aradari don n'i ye nin kɛ anti missile don dabali anti missile o ye nin ye nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ dɛ nka ni nɛgɛ min kɛra numu ka kula ye o tigɛ man di e bɛ kulan dɔn wa i b'a dɔn cɛ e kɔni fana ye mɛ n ma dala k'e bɛ kulan e de la ka ma n'ala cɛ de la ka ma a ka ɲi a ɲɛ sɔrɔ la ala k'an bɛɛ sɔn a ma a y'o dɔn koyi ala k'an bɛɛ sɔn a ma an ka taa ɲɛfɛ nin fana ye tiɲɛ ye a ta ka di an ka segin a kan n k'o tugu a la ɲɔ tɛ ala o de n tɛ se k'i to fila kan sisan sigi nin ɲininkali in yɔrɔ nin b'a to caman bɛ appel kɛ aw kun bɛ nin yiri dafa n ka kelen ta dɔrɔn a surugu ndɔmɔnɔ kelen ta k'an giligi kelen ta voilà ni surugu ndɔmɔnɔ ye surugu ndɔmɔnɔ filɛ nin giligi filɛ kayi n k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn sigi mɔgɔw u kana ɲami ɲɔgɔn na mɔgɔw ne ye mɔgɔ min bila ka nin bɔ o bɛ se yiri gili bɔ la ko ɲɔ tɛ nin sɔrɔtɔ giligi la tɛ ko nɔgɔ ye dɛ ne filɛliba ina ayatollah don n bɛna yiri dɔ d'i ma mɛ n bɛ fɛ n'i y'a d'i ma n'i y'a kɛ n bɛ dugawu ɲini fɛ nka min fana ye dalilu in di ne ma gardien kun don a tun bɛ n b'a dɔn don min na a bɛ gardien la n bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala ka baara wɛrɛ d'a ma min tɛ gardien ye amin suma wallahi ne Ayatollah ma fɔ fɛn tɛ se ne na adamaden i bɛ du dɔn nka i tɛ du da du dɔn ne mamuso tun bɛ nin de fɔ karamɔgɔkɛ ne tun kabakoya mamuso la a bɛ nin bɛɛ kɛ dɔnni kɔnɔ nka ko mana na a b'a fɔ n tɛ du dɔn n tɛ du da du dɔn parce que o kɔrɔ ye i mana i b'i ka dɔnta de dɔn nka maa wɛrɛ ta i t'o dɔn dɛ mais ni n balimakɛ e min bɛ tubabukan mɛn ni anti missile ye n balimakɛ e min bɛ bamanankan mɛn nin ye dabali kunbɛla ye u k'i bon i ka taa nɔgɔya daw ye nin don nka Ivo i b'a bila i b'a f'u ye ko n'i y'a fɔ mɔgɔ ma ko k'a bon mɔgɔw bɛ joli de filɛ bon ye joli dɔw ye jolisu ye wallahi o don dabali jugu bɛɛ tɛ ko fo nɔ ka bɔ i la walima k'i ka bana ye dɛ k'i ka ko laban tiɲɛ i mana don ko min na a ɲɛ ti sɔrɔ dabali de bɛ na ni nin ye parce que n'i ye dabali fɔ dɔrɔn mɔgɔ bɛ kunkolodimi ni kɔnɔdimi ni joli dɔ bɔra na ngɔ in dimi mɔgɔ b'o de o de ye dabali la pitafɛri ye mɔriw y'u ka dabali la mɔriw ka dabali la o ka dɔgɔ an na quoi bilahi ni mɔriw b'i dabali k'a fɔ k'i bɛ bana k'i da o ka dɔgɔ la i m'a ye ka fa kun i ni faso cɛ ka ca kilo 1000 i tina nin ye dabali ye i ka taa da dugu dɔ la i ka taa kɛ fakuba tɔya ye o le kɛ e fa ye alimami y'a ka dugu la i ka taa kɛ dugu balaniso kuntigi ye dugu la mun mɔriw o b'a fɔ mɔriw ta qualité olu t'a fɔ ko k'i bon quoi o b'a fɔ ko k'i da fiyewu o mana soma ninnu ni doma ninnu olu b'a fɔ ko n b'i bon wala ni bonni fana fɔra dɔrɔn ni dugumɛnɛ ye min kɛ o b'a fɔ a ye n bon dugumɛnɛ ta bɛ taa fɛrɛ i t'i balo yɛrɛ sɔrɔ balo ko ka gɛrɛ dugumɛnɛ ko ye o kumana nin de bɛ maa kisi o ma ala barika la ni ala ka dɛmɛ ye wala n'o fɔra ala de maa kisi
ala de an bila ka an bila diɲɛ kɔnɔ yan koyi an b'a kɛ ɲɔgɔn na ye ala bɛ taa ɲɛnabɔ lahara ye i y'a faamu o la ɲɛta nin na nin ye sibiri de numukɛ walima fanakɛ walima dumuyakɛ komi bi ta in tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka bɛrɛ fo ma parce que fulakɛ ko ayatulahi salamu aleykum ne i ka fayida a sɔrɔ réseaux sociaux kan wallahi ayatulahi n b'i fo kosɛbɛ nka ne a ma min faamu e ko k'i bi bolo sibiri da la siɲɛ saba yala i b'a da la k'a da la k'a da la ka taa tigɛ wa walima i b'a tigɛ cogo di n ko fulakɛ n bɛna tigɛ cogo yira i la o ko wala n balimakɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye duguyalakaw sa na su in na o la i kana da la k'a da la k'a da la i b'a da la siɲɛ kelen i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ kelen i b'o tigɛ wa da la siɲɛ kelen i b'o tigɛ o tɛ saba ye suruku tɔmɔnɔ giligi gili la i b'o bila i bɛ taa suruku tɔmɔnɔ gili fɛnɛ na i b'a da la siɲɛ kelen i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ kelen i b'o tigɛ k'a da la siɲɛ kelen i b'o tigɛ o tɛ saba ye i b'o fara ɲɔgɔn kan o tɛ yiriden wɔɔrɔ ye i b'o kɛ minɛn kɔnɔ tile 7 n'o kɛra minɛn kɔnɔ tile 7 ji kɛlen a kan i bɛ sɔrɔ k'o ji in soli sisan ka k'i koliji la k'i ko tile 7 a dira ne ma tan ne y'a kɛ tan wa n'i y'a kɛ tan a bɛ kɛ n y'a ɲini ala fɛ ni min y'a kɛ ala ka barika don la mɛ min y'a di yan a bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ala ka barika don a n'a la a b'a di yan don min na gardien don mɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ tɛ cɛ yɔrɔ dɔn ne t'a yɔrɔ dɔn bi nka n b'a fɔ n bɛ dugawu k'a ye n y'a ɲini ala fɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a dahirimɛ nɔgɔya ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka tanga d'an ma ala ko k'a ka laya kɔsɔn o ye kira kanu kɔsɔn nin bɔlen ko ala dunyalaka dɔ ka n wele sini hali ko hakili a bɛ ko siɲɛ joli i bɛ n dafalen sɔrɔ i ɲɛ yan ala k'an bɛ sɔn a ma